An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. Kunnafoniw la kumaba o bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka kiiritigɛw kan ka daminɛ sini tarata New York kaw fɛ yen. An bɛna o kunnafoni tɛntɛn k'o lase aw ma jɛmukan kɔnɔna la. A yirala kunnafoniw kɔnɔ kabiri dɔgɔkun laban in na k'a fɔ Rusi jamana ale kɛra duniya kiliyatɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo Conseil de sécurité ɲɛmɔgɔ ye avril kalo in kɔnɔ. An bɛna o fɛnɛ tɛntɛn k'o lase aw ma jɛmukan kɔnɔna la. Mali jamana kɔnɔna la fɛn min ye jɛkulu maramafɛntigiw ye minnu ni olu bɛ wele ko Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad HCUA o ɲɛmɔgɔ n'o ye Idrissa Ag Intagaras ye ale ye laseliw kɛ k'a fɔ k'a ka kɛlɛkɛcɛw ka marifa bila wa fɛn min ye wulikajɔ baara minnu ye n'o sigilen don bɛn kun kan bɛn gafe ko k'o lawaleya ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan sanga 30 kɔnɔ min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. Malikura ka foli bɛ turukɔrɔkaw ye ni o filɛ nin ye kɔlɔnjɛba Sikaso o mara la k'a lase aw ma k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosilen don Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 o bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ bi ye ntɛnɛn ye avril kalo tile 3 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka Malikura kunnafoni kunkun a n'a ɲɛɲɛ tɛntɛn k'a lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ. Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka kiiritigɛw ka ka datigɛ sini tarata New York kaw fɛ u ka kiiritigɛ soba la a jalakilen don k'a fɔ k'a ye nafolomugu di muso yɛrɛ jabɔkɛla dɔ ma min ŋunuŋunukanw bɛ sen na n'a jalatigɛliw bɛ kɛ sini tarata VOA Banbara tɔgɔ la Kayatu Traoré b'o kunnafoniw lase. Nin kɛra waatiw la san 76 nafolobatigi nin bɛɛ labɛnna ka i kan labɔ san 2024 jamanakuntigiya cɛbɔyaw nɔfɛ l'Ameriki jamana kan yan. Taratadon sɔgɔmada la aw ka danna walima aw ka tigɛna n bɛ taa kiiriso nin na. Nin ko ninnu tun tɛ l'Ameriki jamana kɔnɔ yan fɔlɔ la a ka fɔla karidon sufɛla la a ka bɔlɔlɔ siraw turuf sosialiw kan Donald Trump bɛ kan ka a yɛrɛ lafasa halisa ne ka kule ne a ye k'a fɔ ko bin kɛra kan ko ka ala nɔgɔ. Trump ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a bɛ bɔ a ka so Mar-a-Lago Floride mara la tɛnɛ midiyan fanfɛla wagati la ka taa Manhattan kiiriso la a welelen bɛ yɔrɔ minnu na ka taa a ka ɲangili minnu tara a kama kanw lamɛn a dugusɛjɛ jalakilikan minnu bɛ gundo kɔnɔ fɔlɔ a don yɛrɛ la sufɛ nɛgɛ ɲɛ 20 tɛmɛnen ni minute sanga 15 ɲɔgɔnna ye a ka kan ka sarankali kɛ k'a bɔ Floride a ka cakɛda ka laseli la a taabolo ninnu a taabolo kɔrɔ la kiiriso kɔnɔna na ani u ka baaraw fɔ u kɔfɛ u b'u bolonɔw ta ka tila ka u fotow ta nka komi nin ye Trump ta de ye jamanakuntigi kɔrɔ de don ayiwa siga bɛ nin taabolo ninnu lawaleyali la dɔɔni a kan wa kiiriso ma fosi danatigɛ fɔlɔ u bɛ min dɔn a ka sorona donnikɛla Joe Takupina ka fɔ la. Ka kɛ ni hali bi Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka nin kiiriko ye min kiiritigɛw ka ka daminɛ sini tarata New York kaw fɛ yen hakili jagabɔla walasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ sɔrɔ a baara fanba taabolo kan Moribo Dambele y'a ka kuma baranin tɛnku Mustafa Jabila ale ye politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla ye maliden don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Houston Texas Ameriki jamana kɔnɔ an k'ale ka seereyaw lamɛn. Donald Trump y'a jira k'a fɔ k'a bɛna bɔ a ka so la n'o ye Mar-a-Lago Florida ka na bi New York faaba la ka Trump building na n'o bɛ kɛ midi wagati donc labɛn caman sabatilen don New York polisiw fɛ san ye président kɔrɔ don donc fédéral agent b'a nɔfɛ n'olu ye service secret mɔgɔw ye olu b'a protéger donc olu ni New York polisiw bɛ baara caman na k'a kɛ pour que a bɛ se ka nin ko in latɛmɛ cogoya min ka sɔrɔ mankan ma bɔ a la et puis fɛn ka n'a yɛrɛ sɔrɔ fɛn ka na u yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ k'a kɛ ɲagami ye a bɛna taa sini ni Ala sɔnna n'a taara a ka tagali tɛna kɛ komi mɔgɔ tɔw taga cogo parce que u kun jɔrɔlen don fɛn dɔw la n'o ye Donald Trump yɛrɛ jɔrɔna ko ye a photo tali komi n'u ye kojugukɛla minɛ u b'i jɔ k'i photo ta k'i jɔ placard jɛman kɔrɔ k'i photo ta cogo dɔ la bolonɔtaw ni fɛn wɛrɛ dɔw bɛ yen k'u ma d'a la n'o bɛna k'a la parce que ko sababu kɛ a ko min b'a nɔfɛ a dɔnnen don ka ban ko min don et puis mɔgɔ dogolen tɛ bon mun fɛnɛ ye tuguni k'a fɔ ko mɔgɔw bɛna k'a fɔ milɔti de bɛ don a bolo la non o tɛna kɛ parce que fédéral agent bɛna k'a fan bɛɛ fɛ bon u ka yan sariya la n'olu b'i kɔ ka ban i tɛ mɔgɔ ye k'a fɔ ko mɔgɔ min kan ka minɛ k'i siri juru la quoi et président kɔrɔ don n'i ye ko jateminɛ yɛrɛ la sisan président kɔrɔ in o bonya in b'a kan dɔɔni donc o kama ko bɛ ko la mɔgɔw hakili bɛ kɔnɔ o tɛna kɛ inculpation ni o ye nominɛ ni laha
lahala minnu bɛna ta ka da a kan a bɛna jaabili jumɛn k'u la. Ne ka jateminɛ parce que an bɛ fɛn fɔ nin na a si tɛ ko dɔɔnin fɔlɔ mɛ ne ka jateminɛ na a tɛna na sɔn nin fɛn ninnu ma a b'a fɔ k'a tɛ sɔn n'o b'a fɔ k'a gilitilen tɛ donc n'a y'i ban sisan ne bɛ se ka hakilina mun di nin ko kan ka kɛ ko teliyalen pour que politiki kana y'a kɔrɔ parce que n'u ma ko teliya jateminɛnikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko nin procès in bɛ se ka taa fo san 1 na bon n'an dun ye san 1 sɔrɔ nin kɔnɔ ani politiki bɛna don ɲɔgɔn na donc a bɛna kiiri fanga dɔgɔya u kan ka taga kuma dɔw la jury déposition na wagati dɔ la a ka avocat a n'ale ani juge mun kan ka ko kɛ ko in a kana kɛ ko sumayalen parce que Amérique u bɛ mun fɔ yan nɔ ko justice mana sumaya o ye kɛlen k'i ban ka justice kɛ donc comme ko bɛɛ dɔnnen don ka ban n'o ma kɛ nin ko in bɛna don politiki la a bɛ kɛ tiɲɛni ye. A ka bɛrɛbɛrɛ tɔn mɔgɔw caman y'a yira k'a fɔ u nisɔngoyalen tɛ olu ka jɔrɔnako sariya fanfɛla la est ce que mɔgɔ bɛ se ka ba don u ka kumaw la wa. Sariya y'a ka baara kɛ sariya m'a ka baara kɛ Donald Trump ka mɔgɔw hakilina tɛna yɛlɛma o la quoi mais n'i y'a jateminɛ yɛrɛ kɛ Amérique ta cogo la i b'a dɔn k'a ko sariya y'a ka baara kɛ parce que ni Donald Trump ni sariya kun t'a ka baara kɛ a kun kan ka wele bi sariya la n'a bɛ se parce que influence mun kun b'a la Amérique politique la a kun bɛ se k'a to justice tɛ se k'a ka baara k'a nɔfɛ. Ko sini ni kiiri ka yelen kɔfɛ ko a bɛna laseli kɛ i miiriya ye mun de ye a ka hakilila la. Donald Trump ye fɛn ye mɔgɔ tɛ se k'a ɲɛna bila quoi a bɛ ko min kɛ mais n kɔni bɛ mun dɔn Amérique ne sariya commencera k'i nɔ minɛ a bɛ fɔ i k'i jɔ i kuma cogo la bon ale dun ka problème yɛrɛ ye mun ye mɔgɔ si ma se k'ale kuma cogo contrôler. Joe Biden a ɲininkalen a ma sɔn ka fɛn fɔ. Mɔgɔ tɛ sariya sanfɛ yan nɔ donc Joe Biden bɛ sariya di to k'u ka sariya baara ni sariya sɔnna mun ma o de bɛ kɛ. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. N bɛ taa Mali jamana kɔrɔnfɛ fanfɛla la jɛkulu maramafɛntigiw minnu bɛ wele ko Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad ACUA o ɲɛmɔgɔkɔrɔ n'o ye Idrissa Ag Intagarasi ye ale ye laseli kɛ k'a fɔ bataki dɔ kɔnɔ ko a n'a ka kɛlɛkɛcɛw ye marifa bila ni k'u sen bɔ sema la o de senfɛ u ye wele bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko ka bɛn gafe min bɛ wele ko accord d'Alger ko k'o lawaleya joona Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Idrissa Ag Intagaras n'ale Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad ye o ɲama ye ale ni a ka kɛlɛkɛcɛw u ye sɛbɛnfura bɔ ka yira k'a fɔ olu kɔni u sen tɛ sema la tuguni sema min n'ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ n'u kɛlen don k'u tɛgɛ da bɛnkan sɛbɛn na walasa kun min na u y'u sen bɔ sema la u y'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ ko walasa bɛnkan sɛbɛn in ale ka se ka lawaleya Amadu Kuyate kɔni fɛ u bɔkun jɔnjɔn o tɛ o ye an ka a lamɛn mais u kɔni fɛn dɔ ye ka bɔ u ka jɛkulu in kɔnɔ u fana bɛ se k'o fɔ bawo maa tɛ bɔ ko la gansan wa i bɛ fɛn dɔ ye i bɛ fɛn dɔ mɛn u bɔra kɔnɔ kun dɔ kama wa n b'a dɔn a kun fana ye min ye wa a ka girin. ni wagati laban in na mun ye Mali cɛmancɛ fangaw ye mun ye kɛlɛkɛminɛn caman ye u ye o san pankuruw b'o la kɛlɛkɛminɛn wɛrɛw b'o la fo ka taa se marifaw ma o la Abdramane Touré ale kɔni bolo cɛmancɛ fanga maaw cɛsirilen don mun na k'u bɛna kɛlɛ kɛ ka taa Mali fan bɛɛ o de kɔni bolo siranya fɛ ni mun ye ACEA ye a y'a sen bɔ sema la Abdramane Touré. J'ai compris tout simplement que autorité de la transition ka hakilina de ka kɛlɛ de kɛ ka Kidal récupérer donc ni Kidal bɛ récupérer identité mun ka setide mun ka dugu t'a la i b'a fɔ ko Ala ka se n'a ɲuman ye donc minnu bɛ k'u fosi ta ni mɔgɔ y'a da fɛn o fɛn k'o si tɛ u y'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ Kidal récupérer kuma sera i jɔ an k'an sen sama ka bɔ nin ko la nin tɛ kosɛbɛ man ye an mɛnna an bɛ balo a la bi an b'an sen sama ka bɔ a la sinon ni kɛlɛ wulila an bɛ to a la. ACEA symbole min filɛ nin ye sema la Amadu Kuyate fɛ a na kɛ sababu ye mun ye sigikafɔ ye u ka se ka sira sɔrɔ sabula sigikafɔbaliya o de kɛlen don gɛlɛya ye ni bɛnkan sɛbɛn ale lawaleyali ko la bi. Bon ka kɔn nin bɛn ɲɛ n de kun laɲinina an ka autoritéw fɛ n'i y'a ye a bɛ san caman bɔ sigikafɔ o ye damu ye a kuma kun fɔra a fɔra ko an ka sigi an k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kunkan ko kan an ka sigi an ka kuma fɔ gɛlɛya ninnu a bɛ se ka tɔnbɔtɔ cogo min.
juma tɛmɛnen mun ye conseil supérieur des imgad et alliés no o ɲama ye alhaji gamu ye olu fana ye sɛbɛn fura bɔ ka a laɲini mun ye ni bɛnkan sɛbɛn ye ale ka se ka lawaleya joona cogo min na. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Koro mara la Pelmaude dugu kɔnɔna o dugumisɛnnin 13 farala ɲɔgɔn kan ka moto ambulance dɔ san ka di u ka dɔgɔtɔrɔso ma min bɛ se ka kɛ dɛmɛsira ye ka di banabagatɔw ma ani muso lasiritɔw u bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso lasɔrɔ cogo min na sanuya ani damu ni jɛlenya kɔnɔna la. O de senfɛ bi VOA ka lasigiden min bɛ Koro Tijani Wedrago ale ye kunnafoniw sɛnsɛn a kun ɲɛ kan an k'o lamɛn. Mali camancɛ yan fan na lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye ka kɛnɛyasow caman kɔni datugu wa nin ko in kɛn bɛ degun ye k'a ɲɛsin banabaatɔw ani banabaatɔ somaw ma tani ka sigi o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na. O bɛ n'a ta dɔw fana bɛ ka boliboli kɛ ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na. O misali dɔ ye Pelmaude commune ye Koro mara kɔnɔna na. Yen dugu 13 mɔgɔw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ne ka motoni sen 3 k'o san k'o dilan k'o kɛ ambulance ye walasa u bɛ se ka u ka banabaatɔw ka olu ta cogo min na. Amagana Gindu ale ye SESCOM ɲɛmɔgɔ ye wa hakilina in ta b'a dɔ don. An y'a jateminɛ k'a fɔ ko lakanabaliya kama ambulance o kun se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ. O de y'a to ni hakilina nana an ma an y'a laɲini ka commune dugu 13 bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka jiru la k'a fɔ ko an bɛ fɛ ka nin baara in de kɛ. Dugu bɛɛ ye dɔɔni di an y'a fara ɲɔgɔn kan ka ni ambulance in san ale ni moto kelen I yɛrɛ nana sɔrɔ moto kelen taara banabaatɔ dɔ bila. Donc a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnna $2 ale ni $60,000 ɲɔgɔnna de ma. U ka fɔla ambulance kɔni sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ jango a sufɛlama bawo ni ye weleli kɛ u b'a yira k'a fɔ ko ambulance o tɛ se ka na sufɛ. Wa a kɛn bɛ ka fiɲɛ don olu ka baara la nin waati in na kosɛbɛ I n'a fɔ Emmanuel Togo ale b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. A kun ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ janko a sufɛlama banabaatɔ soma dɔw bɛ weleli kɛ an yɛrɛ bɛ ambulance wele a tɛ sɔrɔ o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kun b'an kan. Gɛlɛya wɛrɛ min kun b'an kan an bɛ muso kɔnɔmaw ye u tɛ se ka na gɛlɛya b'u kan wa maa tɛ se ka taa u sɛgɛrɛ o bɛɛ gɛlɛyaw kɔni an bɛ se k'a fɔ ko sisan caman o bɛna bɔ a la bawo ni weleli kɛra dɔrɔn sofɛrikɛ yɛrɛ bɛ yen a bɛ moto ta ka taa tigi ta ka na n'a ye an bɛ a lajɛ. Kabini ambulance in kɔni nana u ka dugu la a ye nin kura de don u ka baara la. Zubɛti Dion ale ye dɔgɔtɔrɔmuso ye Pel dɔgɔtɔrɔso la an k'ale lamɛn. Muso kɔnɔma ninnu banana n'u se ka na moto la u bɛ an wele an bɛ to k'u kunbɛn an ka ambulance la chauffeur ni ani mɔgɔ kelen matron ou bien infirmier obstétricien kelen u bɛ taa malade nɔfɛ ka soin premier kɛ yen ka sɔrɔ ka malade cɛ ka na yan. Ni hakilina sugu kɔni kan ka kɛ misali ye maa wɛrɛw ma bawo kɛnɛya ko o ye bɛɛ lajɛlen kunko de ye. Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Dɔgɔkun tɛmɛlen kɔnɔna la Rusila jamana sugandira ka kɛ duniya keleyatɔnba Nations Unies o ka kɛlɛbolo min bɛ wele ko Conseil de sécurité de l'ONU o ɲɛmɔgɔ ye min bɛna to sen na avril kalo in kɔnɔna la. Kayatu Traoré ale b'o kunnafoniw lase. Kremlin ye laseli kɛ k'a fɔ jumadon na ko Rusi jamana bɛna a ka hakɛw bɛɛ la sabati ne u ye duniya keleya tɔnba ka lakana bolo fara Conseil de sécurité ɲɛmɔgɔya minɛ avril kalo nin na. Alamisadon na l'Amérique jamana ye a fɔ Rusi jamana ye ko u ka baara ninnu latɛmɛ a fɔlen don u ye cogoya minnu na a kɛcogo ɲumanw na ne ka tila ka a kɛ ni hakilimaya ye ne sinsili ye a kan ka a jira k'a fɔ ko fosi kun tɛ se ka Moscou bali ka Conseil de sécurité ɲɛmɔgɔya ɲi ta. Nazarala keleya tɔnba ye a jira k'a fɔ ko olu tɛna sɔn Moscou ka kabajira kow ma u ka tɔn kuntigi Joseph Borrell ka fɔla Twitter bɔlɔlɔ siraw fɛ. Conseil de sécurité ka tɔnsigi fɔlɔ Rusi jamana ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na ka kan ka latɛmɛ bin tɛnɛndon in na nka kumaɲɔgɔnyaw dɔrɔn de bolodalen don a kɔnɔna na fɔlɔ u ka baarakɛ gafe taabolow kan kalo kelen nata nin kɔnɔna na i n'a fɔ kɔrɔlen kunnafoni sɛnsɛn kɛnɛ u kan ka sigi ka tugu nin tɔnsigi in na Rusi jamana lasigiden Vasily Nebensiaga ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ. Kanaba kamoko mamoko yote
VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an b'a lase aw ma hali bi k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw na a ka arajo fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Yuwarukaw b'an sɔrɔ arajo duniya kan 101.2. Koro ani Bayangarala lamini aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93.2 ka Gawo fiɲɛ turukala 106.1. Tumutu o ye fiɲɛ turukala 93 ye. Abijankaw aw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan. Wagadugu Burkina Faso Faba kɔnɔ aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4. An ka bɔlɔlɔ sira o labilalen don www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw a bɛ ka lase aw ma nin waati in na Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ don an ka kunnafoniw o tako 2nan kɔnɔna la. Niger jamanatigi n'o ye Mohamed Bazoum ye a ka fanga ɲɛmɔgɔya so kura sigi n'o ye chef d'état-major ye walasa ka se ka wulikajɔw kɛ gɛlɛya min binnen don Niger jamana kan n'o bɛ tali kɛ lakanabaliya kan ani jarijɛkulumaw ka dankarili wale olu bɛ se ka kɔn cogo min na ni a bɛ senna u ka jamana fan caman fɛ nin waati in na ni kunnafoni ninnu lasera jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sibiridon. Congo RDC a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔ 20 ɲɔgɔn olu de fatura min kɛra dugukolo manan dɔ senfɛ mɔgɔ caman wɛrɛw bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen tunnen don waleya in a kɛra u ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Israel jamana kan. Israel jamana finitigiw ye Palestine jamana den mɔgɔ 2 ɲɔgɔn ni bɔnɛ min kɛra bin tɛnɛn sɔgɔmada joona in na si Jordani yɔrɔ min ni a lakodɔnnen don kosɛbɛ ni Palestine jamana olu finitigiw ka laminɛli ye ka taa gazi o fanfɛ yɔrɔw la. A yirala k'a fɔ ni wulikajɔ baara ninnu dara min kan o de k'a fɔ fɛn min ye Palestine finitigiw ye olu tun ye u ka gɛlɛn ci u ka sanfɛ kɛlɛkɛlan dɔ la min bɛ wele ko drone min tun ye Israel jamana ta ye. Ka taa an bɛ taa Burkina Faso jamana kan. A yirala k'a fɔ Ameriki jamana ka wasaden mɔgɔ damadɔ olu sera u ka jamana kɔnɔna la dɔgɔkun laban in kɔnɔna la kumaɲɔgɔnya donna u ni jamana tigi Capitaine Ibrahima Traoré ni ɲɔgɔn cɛ Wagadugu Burkina Faso jamana faaba kɔnɔ. Kader Traoré ale b'o kunnafoniw lase. L'Amérique jamana ka wasaden bulon min ye Sena ye ale ka lasigiden dɔw bɛ taamana Burkina Faso kɔnɔ min ye olu ka dalaminɛ ye o ye John Thomas ye ale n'a bɔɲɔgɔnko minnu sera faso kɔnɔ ka fara olu ka lasigiden min sigilen don Wagadugu kɔnɔ ni ale ye ambassadeur Sandra Clark ye o ye o senfa ka se Burkina Faso ka wasaden bulon ɲɛmaa fɛ Ousmane Bougouma. John Thomas ka fɔta ra ale nana ka se ka sigikafɔ kɛ ni Burkina Faso ɲɛmaaw ye o bɛ se ka tigɛ di ɲɔgɔnmɛ min bila sen kan. Thank you. We are here today to meet with members of the legislature. Anw nana Burkina Faso ka wasaden bulon ɲɛmaaw le kunbɛn. An n'u ka baara o ye kɔkanko ye Ameriki ka wasaden bulon kɔnɔ ka se ka tigɛ di ɲɔgɔnma sabati ni jamana tɔw ye. O le kosɔn an y'a ye ko a danganin don an kana se ka baro kɛ ni faso ka wasaden bulon ɲɛmaaw ye ka se ka filɛ an bɛ se ka dɛmɛ min lase olu ma. O tɛmɛnin kɔ John Tomaseski ale ni Ousmane Bougouma ka sigikafɔ bannen kɔ ale y'a fɔ ko Burkina Faso ale ni l'Amérique tigɛdi ɲɔgɔnma bi olu jamana fila ninnu cɛ kabiri san caman. Il est nécessaire qu'en tant que partenaire nous puissions nous retrouver régulièrement. A nɔnɔ tuma na min na ko teriya tigɛdi ɲɔgɔn bɛ an n'u ka jamana fila ninnu cɛ danganin don an ka se ka to ka sigikafɔ kɛ ka filɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa sira minnu na i n'a fɔ lankanabaliya ani adamadenw yɛrɛ ka basigi ko kan n'an ko défi humanitaire. Ni l'Amérique ka wasaden ninnu ko ni olu sera ka faamuyali ko ɲɛnama kɛ Burkina Faso ka aju yɛrɛ kan o le bɛ se ka to o bɛ se ka dɛmɛ barakaman lase faso ma min bɛna se ka jamanadenw yɛrɛ bɔ nɔgɔ la kabi lankanabaliya warankata n'o jamana kɔnɔ. Ni maa ninnu bɔ ni wasaden bulon ka ɲɛmaa fɛ o ko o bɛn'o senfa ka se fanga ɲɛmaa fɛ min ye premier ministre ye Apollinaire Kélem de Tambela ye. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Chrétien katolikiw ka tile 40 sun u bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la min bɛ kɛ san o san chrétienw bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ fan bɛɛ
o de senfɛ a yirala k'a fɔ nin tile 40 su in daminɛna février kalo tile 22 san 2023 Jenny Albert Kalamberi VOA tɔgɔla ka bɔ Segu ale b'o kunnafoniw tɛntɛn ka lase an ma. Chrétien su ye waati ye min bɛ boli tile 40 ani su 40 kɔnɔna la a bɛ kɛ ka sanga ni Yesu Krista ale ka tɔɔrɔw waatiw ye ayiwa ɲinɛ su bɛ senna kabi février kalo tile 22 ani a kunna cɛ avril kalo tile 6 nata ka bɛn ni Paki seli ye chrétien diinɛ su jɔsenw dun ye jumɛn ye labɛn Benoît Mariko ni ale ye Segu diocèse Montpellier ale b'o walawala an ye. Jɔsen belebele saba de don jɔsen fɔlɔ o ye delili de ye ka Ala deli k'a deli wasa nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen su 40 ani tile 40 kɔnɔ I kana don gasi la min ye Ala yɛrɛ gasi ye fo ka taa se I mɔgɔɲɔgɔn gasi ma. Jɔsen filanan min bɛ yen o yɛrɛ ye dusukun saniya walew ye an k'an jija ka sitani kɛlɛ diɲɛ don o don ka taa se jɔsen sabanan ma o ye bololabila ye ani sun ye I mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔ b'i bolo ka tɛmɛ dɔ kan sɔrɔ ta sira fɛ k'i jija I ka I bolo bɔ ka ɲɛsin mɔgɔ ma se bɛ I yɛrɛ ye ka tɛmɛ mɔgɔ min kan sɔrɔ ta fan fɛ nka o ti kɛ ka bala ni dunun ta k'o fɔ kɛnɛ kan Krista yɛrɛ bɛ o fɔ an ye ciden masa I kinibolo bɛ min di I jija I nɔbolo kana o dɔn. Chrétien danatigiw olu bɛ ka sun latɛmɛ cogo di an sera Abel Joseph Traoré ma I bɛna fɔ an y'a mɛn cogo min ka tɛmɛ église kɔnɔnaw la labɛnw ka homélie senfɛ ni sunba in wagati la bololabila ka deli kɛ o ye an bɛ ka ni tile 40 taama kɛ ni olu ye. Marie Hélène ka yeta ye sun na o de ye ka se ka I dusukun saniya ani ka segin Ala ma. Ne bɛ sun faamuya cogoya min na sun ye ka segin Ala ma ka Ala deli a ka se ka I jurumu yafa ani an ye a kɛmako minnu kɛ a k'olu to an ye an ka segin Ala ma ni ani tiɲɛ la ne bolo sunkalo bi timɛ o cogo de la. Chrétien sifinaka dɔ min ni o ye David Habib Emmanuel Kulibali ye. Vraiment Dieu merci an bɛ su in kan ni a fɔra an ye cogo min na delili farijagabɔ ani bololabilaw kɔnɔnaw na an sego n'an damajira la an bɛ ka kɛ ni an matigi Yesu Krista yɛrɛ y'a ɲɛfɔ an ye cogo min na kitabu senw kɔnɔna na. Marie Aïdara ne bɛ ka sun latigɛ ni jagabɔ ani sun ye ani delili a sun yɛrɛ ka jugu nka komi jurumu kafari don I se ko ye mun ye I b'o kɛ. Moïse Traoré ale fana ye sifina an dala ka sun mais an bala k'an jogo falen. An ka dɔn k'a fɔ sunba waati chrétienw fɛ yen ayiwa jɔsen damadɔ minnu ni an ye olu mɛn nin bɛɛ kɛ kun ye walasa adamaden bɛ se ka segin Ala ma cogoya min na. Jenny Albert VOA tɔgɔla ka bɔ Segu. Alisilamɛw ka sunkalo seli fɛnɛ bɛ senna min bɛ kɛ san o san diɲɛ fan bɛɛ Kayi mara la a yirala k'a fɔ ɲinanta o kɛra funteniba waati min bɛ ka degun lase maa caman ma awa sundonna dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu ni olu bɛ u ko tile kuru kara bɛɛ lajɛlen min bɛ se ka dan sigi u ka kɛnɛyako la Isa Bakari Bacili VOA tɔgɔla ka bɔ Kayi ale b'o kunnafoniw lase. ɲinan sunkalo bɛnna waati ma waati mun ni ka sɔrɔ funteni barika ka bon kosɛbɛ sunkalo dun mun ye silamɛya jɔsen 5nan ye ale bɛ o fɛ kun jumɛn yɛrɛ de la sun bɛ kɛ Seydou Baro ale ye alimami ye. Sun dabɔra mɔgɔ ka fɛn dɔw de sɔmi sɔrɔ a fɔlɔ o ye kɔngɔ a filanan ye minɔgɔ ye a sabanan o ye adamaden k'a dɔn ko mɔgɔ min bɛ gɛlɛya la n'a tɛ dumuni sɔrɔ a tɛ ji sɔrɔ I balima mun t'a sɔrɔ e min kun b'a sɔrɔ Ala ko e k'a bila kɔngɔ bɛ min kɛ mɔgɔ la minɔgɔ bɛ min kɛ mɔgɔ la walasa I k'a dɔn. Tile barika bonyani ani funteni barika bonyani ani fiɲɛ kalama mun bɛ ci o bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ so o dɔw ka ji bɔ u yɛrɛ kan dɔw yɛrɛ I b'a ye k'a fɔ u bɛ to dalen ji kɔnɔ fo k'a mɛn kɔlɔlɔ de bɛ o la wa Docteur Tayiru Traoré ale ye médecin ye hôpital Fuseni Dawula. Ka fini ɲigin ka da I fari la a ti kɔlɔlɔba lase mɔgɔ ma. A bɛ tila ka jira k'a fɔ nka mɔgɔ dɔw bɛ yen olu kan ka u kɔlɔsi a la I n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ko sinsan bɛ u la n'u ka dɔgɔtɔrɔ ma yamaruya k'u bɛ se ka kɛ u man ka kɛ. Silamɛya diina yɛrɛ bɛ mun fɔ o la maaw ka ji bɔ I yɛrɛ kan walima k'i ka fini jigin ka don Imam Seydou Baro. O ye de dɔrɔn mɔgɔw kan'u yɛrɛ deli ji bɔnni na farikolo kan k'a to kɛnɛya tigiw bɛ a fɔ
a bɛ bana bila bɔ diinɛ fana ma yamaruya di i k'a kɛ dɔrɔn bɛɛ de bɛ se k'a mafilɛ n'i b'i ka ci minnu kɛ yanni tile ka kalaya i ko ciw kɛ i n'a fɔ à partir de sɔgɔma 8h fo ka taa se 11h30 midi. ladilikan mun ni o bɛ di maaw ma o de maaw kana mɛn tile kɔrɔ kojugu. Dr Tayiru Traoré ale ye médecin hôpital Fuseni Dawula. mɔgɔ si man ka mɛn tile kɔrɔ nin wagati in na k'a daminɛ midi yanfan la fo ka taa kɛ 15h yanfan la ni haju gɛlɛn t'i bolo i k'i jija i kana sɔn heure 2 ka se k'i jɔlen to tile kɔrɔ mɛ n'a ma ɲɛ k'i bi jɔ tile kɔrɔ i ka to k'i hakili to i yɛrɛ la don suma dɔɔni na i k'i ni lafiya dɔɔni. ladilikan minnu ni olu dira olu de kan ka matarafa walasa mun ye banaw ye an bɛ se ka kisi olu ma ni waati ninnu na k'a kɛɲɛ ni jibɔn kana ye walima fini ɲiginɛ minnu n'aw bɛ don kan na fari ka sumaya. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An to sunkalo hukum kɔnɔna la sala wale ni a bɛ wele Tɔnbɔkutukaw fɛ yen ko joroji a yirala k'a fɔ ni sunkalo ye tile 10 sɔrɔ denmisɛnnakaw bɛ bɔ musomanw olu bɛ jidunu fɔ cɛmisɛnw olu bɛ yogoro kɛ min bilalen don Mali ka danbe ko kɔrɔw fɛ. Maimuna Moro VOA tɔgɔ la ka bɔ Tɔnbɔkutu ale ka sɛgɛsɛgɛli sera o ma bi an ko kunnafoniw lamɛn. Ali Ture ye denmisɛnnin ye a n'a ɲɔgɔnnaw faralen don ɲɔgɔn kan u n'u ka fɔliminɛw ani misigere ni bɔrɛw b'u kana u ɲɛda munnen ni bugurijɛ ye u bɛ kulon ka yɛlɛ tɛgɛrɛ ni jɛmɛ fɔ ka maaw fo da ni da ni nguselima fo an min bɔrɛ ye gadomuso ye ka fɔla nin dabɔlen don bɛn ani keleya sabatili kama maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Sunkalo tile 10 n'o sera denmisɛnninw bɛ bɔ ka manifestation kɛ ani hali makɔrɔba dɔw b'a kɛ. Bon denmisɛnninw bɛ misigere siri u yɛrɛ la ani ka bɔrɔ farafarali ni finigolow don ka yogoro kɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye n'i ye ɲina ɲala ka samira jiri la nafa b'a la dɛ nafa ba yɛrɛ de b'a la hali ni i ni mɔgɔ min kɛlɛlen don sunkalo kalo mana jɛ dɔrɔn u b'a fɔ ko an ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ bon hali ni mɔgɔ min ma yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ n'o tigi nana i fɛ a tugura gurupu dɔ kɔ ka na i fɛ i kɔni b'a dɔn ko kɛlɛ tɛ yen tuguni i yɛrɛ ɲɛ ma n'o tigi ye dɔrɔn i bɛ kɔntan i bɛ bɔ ka fɛn dɔ di i n'a fɔ ɲɔ i n'a fɔ wari i n'a fɔ sugoro i n'a fɔ kɔgɔ a bɛɛ. Denmisɛnninw kɔfɛ maakɔrɔba dɔw fɛnɛ b'a kɛ sinankumaw ani teriw u bɛ taa ɲɔgɔn fo sunkalo kɔnɔ. Hausa ye gadomuso ye ale nana foli la du dɔ kɔnɔ a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna kun min na ale bɛ nin kɛ. An b'a kɛ ɲɔgɔn minɛ kama ala ka san yira an bɛɛ la ala ka hɛrɛ kɛ mɔgɔw bɛɛ ma a tigi bɛ fɛn bɛɛ di ne ma min b'a bolo ni sukɔrɔ bɛ yen ni malo bɛ yen ni ɲɔ bɛ yen ni wari bɛ yen min b'i bolo dɔrɔn i b'a di a tigi ma a tigi b'a fɔ ala ka san caman yira an bɛɛ la wa jinɛ jɔra jɛma jɔra jalla ma jɔra gambuya jɛ wa jɔra yan ɲawo ma ka ye se jinde ɲawo ma ka ye. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn. Sirantulanta kunda farafina gun kan AES de Bamako y'a ka ɲɔgɔndan laban ta kunu kari avril kalo in tile 2 san 2023 o kɛnɛ kan Tunisie jamana kan a binna Tunisie US Monastir ɲɛkɔrɔ celu 2 kelen US Monastir kanu na. O tun ye AES de Bamako ka Coupe de la Confédération phase de groupe ɲɔgɔndan laban ye. Real ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe D ye phase de groupe in hukumu kɔnɔ jɔyɔrɔ 3 b'a bolo. Jɔyɔrɔ 4 laban RD Congo tout-puissant Mazembe y'o sɔrɔ kuru 3. O tout-puissant Mazembe fana binna kunu a ka boko 6 laban na Tanzanie Young Africans ɲɛkɔrɔ kanakolo celu 1 Young Africans kanu na. I n'a fɔ AES de Bamako degeli karamɔgɔ Nuhumu Jani de la k'a fɔ cogoya min na baara de bɛna boloda k'a to ni Real bɛna se ka nin yɔrɔ ta kafu ka ɲɔgɔndanw na san wɛrɛ. An bɛ se k'a fɔ ko minɛn jɛngɛnna ka kɔnɔfɛn ma bɔn ka da kan Real y'a se kɛ ka se ka ye kafu ka phase de groupe ɲɔgɔndanw na o ma nɔgɔn. Tiɲɛ don AES de Bamako kelen min tun bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa kafu ka phase de groupe ɲɔgɔndanw na a senbɔra tulon na nka Mali sirantolantana Jigi Jara sen b'a la. Jɔkɔlɔsiba Jigi Jara ka tɔn Tanzanie Young Africans bɛna nin yɔrɔ ta kafu ka quart de finale ɲɔgɔndanw na VOA Bambara tɔgɔ laban.
n balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛ dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na ka foli ni tanu k'aw ye k'a fɔ ko aw ni ce aw ka kulomajɔ ni filɛli la aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ ka biya bamara wele ka daminɛ i ta jeli mani bo daminɛ ko di ala